اللهم صل على محمد وعلى محمد وصلي اللهم صل على محمد وعلى محمد وصلي أما على فكرة كلا بركة ده كان الله تعالى في أنسجر هير لا لك أمولي هير لا أما ينال في شيء كنا أنا جرزة من اللي من لبان كل ما بالله تعالى بقول لك عادي أني ما يربي أما ينال في الله خدي كان بوي رما كان ينال في مصر تورو من يجين الله هر الله كدو أنوتي أمي هير من يجين الله هر الله كدو أنوتي be lamen ke jama kulun la jali ke jama kulu bela jalen fo no watila ka nyina la fe amena sigi ka fe mo fo kan boy ala ka barka do bela jelena amena fe sigi ka fe mo fo lamen ke jama kulu ala ka barka do bela jelena ala ko ka ala qoso ala ko ka ala kira bayin bo na horma ko salli ala rasul dekti kirangar nyana be fo bele bele di erama ika wulka joni ga cesiri ya ala kama barola ambi fo foli la foli muni dante foli mena ala ka mesa wa inshallah amma ala fo kala tono kala barkada gonje yiri na fama badudo yiri bele bele badudo wa yiri barka ma fena dudo jekte gonje yiri c'est-à-dire que nya dona en société qu'on amel lafia sabla yiri mondo jekte dam foita ala dam foita yiri na yiri barka ma dudo jekte farakali sarafa yiri ni ñona ti garzige sarafa yiri ni ñona ti wa soro yere sarafa yiri ni ñona ti wana ñona chama jekte mbe mun fon fi kerengara ñana ni yiri ni taka laje kunjebe farakali mon ke amena ndado ala na fama bala kadamna alilila kana bla abulo jalana bulo yere la kalala na fa kana bla abulula kana bla ladona kana bla kurkuruni mumbala ni doba atamasere ko gunje de kana bla afere yere la misala la jakte ni gunje lili tamamun be ko bana shido mbalo bola bana mun be yere ma bana mun sugu do fi ebe gunje lili ebe jija ebe tama ta gunje lili bo akera kuru fla akera kuru sabai ebe zaban kelengelen lili kuru fla faraka o ko fa yiri do be amma fa ngot samandere ne iba le lili fena kuru fla faraka o ko fe ibe soro kana tabak ma bulu kuru kelempe faraka ni o faraka ibe soro ka tubi eba ko iba min do ko keli aka tala fe do ko be dafa yoro kana siga fiyo ibe allah taala joro yala sabla kunna bana yere fan fa be farakali ke mon ka boko sobe dekte ni dela afiye mago mon be ni be kuma ni dala kan barkalente ni be kuma ni dala kan barkalente ebe jija ebe gunja lili bo ka smay bolongon sin labana ni ya smay bolongon sin labana ebe jija ebe to ka ida ko ala dongo do jija iga kle wolon la sorola dekte kle wolon la ko fe aka cha la fe kana siga fiwo ni fen fa ala be barka do dala kana mamunu be dongili dawal mamunu be zigiru da ulo aka chala fe ni tura ka gese ko ki da ko ala ni kulela yoro alma ni kuma na yoro jel ngaraw be lamede wani kuma na mamana ka chala fe garze mu jakte bo surabolo alhamdulillah rabbil alamin ya fi chomana ni mo be ka foko ni dimi mbola ba tuma be do ni yoro lendo ni yo yela dron e ka jija dron ni jija ka gunja lili soro to ka keki da ko ka jikun yakte ni tora ka ni ko ni gunja lili abi ni lili do ka ni lili sigi wallahi fo kuma yera bani ni chugo mana wa ka chala fa isa ko fana be soro siga tala obeke ni ya nyimi ka da ko nai abi ni lili do wa kerengere nyana abi c'est-à-dire que inni sigi wa mo mo be fe ka koroni inni ni tura ka inni ko ni gunja lile abi inni sigi kele wa abi koroni inni fene siga ta la fiu gunja lile bo fene ke wa kerngara nyana ni bora gunja lile la amena abolo jalan fene na o fene be gese kelen makonya ka gunja bolo kar doron ka to ki da ko nay abe manja se mo ma ina fa kuma kan fa be dawla kuma kan kanu do mo wala ko sobe wa be kuma kan barga wa mamunu be kerengara na ku far ko la jika do to ga gunje gese tiga kene ka nyimi ka jikunu abe far ko lo jistama di adama dema
n'a fɔra farikolo ji caman misala la sɔrɔmu bɛ mun nɔ remplacer olu de ko don a b'o fana lase adamaden ma jakite kana bila o kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnyana toujours ni gunjɛ ta a bolo ninnu mɔgɔ mun bɛ k'a fɔ ko i bɛ ko farikolo ji dɛsɛ de b'i la i bɛ jɛ i b'a bolo n'a bulu dɔ kari ɲɔgɔn fɛ ka n'a kɛ daga la i bɛ tɔmɔnɔ kelen kelen bulu kɛnɛ fɛnɛ fara kan gunjɛ ye bulu kɛnɛ ye tɔmɔnɔ bulu ye kɛnɛ ye i bɛ jɛ i bɛ nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sɛbɛkɔrɔ tobi f'a ka mɔ sɔgɔmada fɛ bɔli ɲɛ kelen ka sɔrɔ i ma daraka dun walima hali n'i ye daraka dun basi t'a la ani sufɛ bɔli ɲɛ kelen walima n'a ye ja i k'a tila ka kɛ bɔli ɲɛ tilancɛ ye ka taga jakite n'i tugura na i kana siga fiyewu wallahi a bɛ farikolo ji remplacer b'a ko ni mɔgɔ min ye sɔrɔmu kɛ jakite o kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a fɔ ko bana dɔw bɛ e la fana i ma mun sugu dɔn ni ye gunjɛ ye i n'a fɔ kɔkɛ bana sidɔnbali dabali n'a ɲɔgɔnnaw mɔgɔ ye gunjɛ mun ko ka taa fili dingɛso sanfɛ a bulu n'a kala i ka jan ni kala sɔrɔ walima a bulu gansan o b'a ɲɛ komi tuma très bien i bɛ taa sɔrɔ ale bulu n'a kala bɛ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ kalaw ma kuma kosɛbɛ e k'a kuru kelen ta i ka n'a kɛ daga la i k'a tobi i k'a ko koko kelen pe i ka taa ɲagami bila dingɛso la jakite i tilalen kɔfɛ o koli o ka taa o bila dingɛso la o temps kɔnɔna na a ka ca ala fɛ bana sidɔnbali min b'e la dabali bana dɔ bɛ bana sidɔnbali min don ala b'o lakari wa o kɔfɛ fana i k'a dɔn c'est à dire que ni o ma se k'i ka bana in furakɛ i b'a sɔrɔ n'i tilala la dɔrɔn ala bɛ se ka sababuya dɔ dayɛlɛ i b'a sɔrɔ bana bɛ dɔw la o bɛ san 10 san 20 san 30 kɛ o bɛ ka boli sira tɛ ka o tɛ a n'a sababu tɛ bɛn quoi ni nin ko dɔrɔn n'a m'i ka bana ba ala b'i ka bana ni sababu i n'i ka bana sababu bɛɛ o kɔfɛ jakite kɛrɛnkɛrɛnyana gunjɛ n'an bɔr'o la ka n'a bulu yɛrɛ la bulu bɛ baara caman kɛ gɛlɛya bɛ maa min na i ka gunjɛ bulu kɛnɛ kuru 2 ani balan n'o ye suruku ɲɛɲɛ bulu kɛnɛ kuru 2 ani kalakari jɛma kuru 2 ani kalakari bilenni kuru 1 e ka nin san dɔrɔn k'a kɛ daga la k'a tobi n'i y'a tobi e k'a ko dɔrɔn tile 7 kɔnɔ tile 7 tɛ dafa fo ala ka garizɛgɛ telimaw d'i ma wa ni siriw fana b'i la jakite a siri bɛɛ bɛ tigɛ o kɔfɛ fana gunjɛ bulu kɛnɛ ni mɔgɔ min bɛ yen halisa farikolo bana sidɔnbali dɔ b'e la i n'a fɔ ŋɛɲɛ n'a ɲɔgɔnnaw b'a la walima jiko dɛsɛ n'a ɲɔgɔnnaw i bɛ jija i bɛ gunjɛ bulu kɛnɛ ɲini hali n'a kɛra kuru 2 3 4 n'i jija i bɛ toro kelen kelen ni bulu ale kuru 2 ni toro fara kuru 1 fara kan n'i ye nin tobi k'a ko jakite a bɛ farikolo ji remplacer wa ŋɛɲɛ bɛ minnu farikolo la tuma bɛɛ n bɛ n fari siɲɛ a b'o bɛɛ ban ka bɔ i la donc gunjɛ bɛ baara caman kɛ bulu mun b'a la ni ye bulu nafa dɔɔni ye maintenant sa n'i ye kɛrɛnkɛrɛnyana a feere mun b'a la jakite ni wulila ntɛnɛ sɔgɔma i bɛ taa jɔ gunjɛ sun na ka i lafi kɔrɔsi k'a la i tɛgɛ la ka gunjɛ bulu bɔrɔntɔ k'a bɔn ka tila ka bɔrɔntɔ k'a bɔn ka tila ka bɔrɔntɔ mais i bɛ taa ni bɔrɔ ye siɲɛ 3 donc n'i y'a kala la ka i tɛgɛ la siɲɛ 7 k'a lamunumunu walima i jɔlen k'a kala k'a bɔrɔntɔ k'a bɔn ni hakɛ min sɔrɔ i bɛ nana i bɛ jija i bɛ sana ɲɛji dɔɔni ani baraganti dɔɔni ani manja dɔɔni i b'o fara kan jakite n'i y'o fara kan i bɛ na mun kɛ i bɛ jija i b'a foroki n'i y'a foroki i bɛ parfum wadudu ani danguma ani nuru mahamadu i b'o parfum sugu 3 k'a la k'a da tile la n'a jara e ka to k'a wusu ni dɔɔni ta o ta k'a kɛ tasuma na ka wusu jakite i garizɛgɛ ma o don ala b'a d'i ma wa feere nafa caman b'a la dawula yɛrɛ sira fɛ ni ye gunjɛ feere caman bɔ i bɛ zaban fɛnɛ feere bɔ ka maja den 41 ɲɔgɔnna ɲini k'a susu ni ɲɔgɔn k'a mugu bɔ i bɛna situlukun tulu laban de ɲini situlukun tulu laban n'i y'o sɔrɔ e ka jija dɔrɔn i k'o ta n'i y'o ta i bɛna faramugu in ta k'a ɲagami o la i y'a faamu i bɛ faramugu in dɔɔni ta k'a ɲagami a la jakite to ka nin dɔɔni mɔ ka bɔ ba ye n'i ye nin mɔ ka bɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ jama b'i ye wa diɲɛ maa b'i ye dawula fɛ manja sira fɛ kanu sira fɛ mɔgɔ b'i kanu fara t'a la o kɔfɛ jakite n'i bɔra yen nɔ ka na kɛrɛnkɛrɛnyana kurukuru min b'a la n'o y'a den kurukuru in bɛ nafa caman kɛ sɔgɔsɔgɔ banbali bɛ maa mun na n'i ye kurukuru in sɔrɔ k'a sisi k'a mugu bɔ n'i tora ka kɔgɔfin fitinin k'a la k'a mugu a bɛ sɔgɔsɔgɔ banbali ban pewu mɔgɔ minnu fɛnɛ bɛ yen k'a fɔ ko sinzan juguman b'o la i b'a sisi k'a mugu bɔ ka kɔngɔ zirani fara fɛnɛ bɔ k'ale fɛnɛ susu k'a mugu bɔ ale mugu sisan i bɛ sɔrɔ ka mugu ni gunjɛ den mugu ni ɲagami ɲɔgɔn na ka kɔgɔfin dɔɔni k'a la to k'a mugu a bɛ sinzan ban pewu kɛrɛnkɛrɛnyana minnu fɛnɛ bɛ ko kunnafɛn juguman b'o la ni gunjɛ den caman sɔrɔ e k'a kɛ hali n'a kɛra bɔtini ɲɛ 1 walima jifilɛ ɲɛ 1 hakɛya walima bolo 2 falen
ni o bila ka kaburu kan bi kuru kelen pe bɔ ka fara ŋa ga to be ka ko tile 7 kuna fɛn bi haram jakti an bɛ ala fo ka ala barka da kɛrɛnkɛrɛnyana kuma la sɔrɔ an bɛ kuma kan laban mu f'i ye an bɛ fɔ kanubɔ fayda minnu bɛ ka di u kan'o ta ka lamɛnni dɔrɔn ye u ka faydaw labaara ka tiɲɛ yala ka tila ka a partager o de ka da kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ k'a sɔrɔ k'a yɛrɛ nafana ye ka sɔrɔ ala t'an dɔn c'est baara in dabɔra o de kama hasiriya tɛ an dusukun na an y'a dabɔ ala taala jati de kama wa an bɛ ala sɔrɔ ala fana kuma la suranna dɔrɔn mɛ mun kɔni gɛlɛya i ma mɔgɔw ka jija ani mɔgɔw ma kanubaw ma ni lajɛlikɛlaw ma page sanfɛ u ka baara kɛ n'o y'a ye u ka partager en même temps u ka baara kɛ ni fayda ninnu ni mun kɛ ka nafa yala dɔw kɛ jakite i ka dɔw kɛ daw yɛrɛ ka dɔw kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen alhamdulillah an bɛ ala fo k'ala tanu k'ala barikada ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadou Daou ni bɛɛ bɛ n dɔn ni karamɔgɔ Daou ye walima miyankɛ kɛ ne yɛrɛ ka numéro de téléphone 74 60 75 61 74 60 75 61 Maltele 63 42 93 89 ka ca ala fɛ waati waati ni n kɔngɔ na ni Allahu taala ka jɛn ala ka se i bɛ n sɔrɔ ala k'an bɛ sababa ma ala kira ba in bonya n'a hɔrɔma kosɔn salli ala rasul m'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh